dugutigi sigilen bila guruma kɔnɔ duguma alimami bila sigilen bɛ guruma kɔnɔ dama ni tun sera tɛ taa sabula ka taa ni alimami sigi ka dugutigi sigi ka dugu damaw sigi ni an mamaw natɔ ye alhamdulilayi rabbil alamin alhamdulilayi rabbil alamin an b'a la jije dɔɔni ni maa ma e ni ne ye ko ni e na u y'a de don parce que ɲama tun ye quartier bɛɛ ye Soukro Soukro ni ye maa ma e ni ne ye e ni ne nin yɔrɔ de la commune e kɔnɔna la anw tɛ mɔgɔ tɛ anw kɔni jamana in kɔnɔ ne bɛ fɔ tɛ woso n'o ye commune e bɛɛ nin quartier Soukro Soukro n'i y'a sɔrɔ ka bɔ i ye quartier bɛɛ sɔrɔ Dije a ka di n ye ka hymne national di an ka cɛkɔrɔbaw bɛ ka na an ka ɲɛmɔgɔw bɛ ka na kɛnɛ kan vraiment anw cɛ sɛbɛn hymne national de donc cɛman minnu sɔnna k'u kan d'a ma k'u b'a dɛmɛ o dɔw de ye nin ye olu fɔra ko k'u b'a ɲini quartier kɔnɔdenw fɛ k'an ka fɛɛrɛw kɛ an ka se ka baara in kɛ cogo min na jama bɔra jama min sewalen don jama nisɔnduma jama saluma a ye tɛgɛrɛ fɔ wɛrɛ ka ka tɛgɛrɛ fɔ sɔrɔ lezina amadu sɔrɔ o tɛmɛ ko de ye kasi a jɛ ka fara asimi kan ka jamana in dilan ka jamana in jɔ ka kɛ jamanadenw sago ye o tɔn belebele o biroba an bɛna o valider aw fɛ yan Sikɔrɔ Salakabugu o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kalo kura tile 18 fɛn dɔ bɛ yen mun bɛ yen belebeleba tɛ yen wa référendum i y'a mɛn i bɛ taa kala ta ko oui walima i bɛ taa ta ko non kasi fɛn min bɛ constitution kɔnɔ i b'o dɔn n tɛ don a la o n bɛ don a la o i b'a sɔrɔ i ye tiɲɛni de kɛ sɔngɔ bɛɛ bɛ nin ko in de fɛ ka kɛ tan a y'a fɔ jamanatigi kan ka taa a kila ten anw jeunes n'a bɛ ko o ko la an bɛ taa nɔfɛ minnu t'a fɛ i ye tiɲɛni de kɛ o anw tɛna sɔrɔ san 30 kɔ an ma fɛn m'an ɲɛ la ko ɲɔgɔnna kana sɔrɔ tuguni an b'a la deli an mɔdenw n'an den minnu bɛ na olu ka bɔ Asimu nɔ ma ka fɔ baara kɛra jamana in kɔnɔ ni Ala sɔnna an bɛ constitution donc baara filanan o de ye ka constitution kɔnɔ kumaw ka kumaba dɔw dalatigɛ a sariyasenw ka ca kosɛbɛ nka kumabaw kɛlɛ kama a bɛ yan minnu bɛna i da don o la ka kumaba dɔw fɔ an ye yaasa an bɛ se ka an ta n'an bila dɔn yaasa an bɛ se ka taa oui ta an wasalen. ni Salakabugu ka aw ni wula. an bɛ ani wula n cɛ. an tilala Ala ka wula kayira di. yarabi Ala. k'a to n jɛɲɔgɔn y'a kuma fɔ ka ban. an nana kun bɛ wulada in na baara fila de la. Ala ye baara fɔlɔ nɔgɔya. n'o y'aw ka baarakɛ biro sɛbɛntiyali ye. ko ka valider a kɔrɔ de ka sɛbɛntiya aw bɛɛ n'a bɛn ka biro mun kan maa 37 maa 11 de di yan nka u ka nabaliya o fana farafasiyalen don daruna dɔ de kan ni biro ye maa 3 ye ko 2 bɛ yen ka ban o kɔrɔ ye aw ka biro in sɛbɛntiyala anw sɔnna Sikɔrɔ ni Salakabugu biro in ma wulada in na ka don mun a tigɛra fɔ yɔrɔ la sa k'u sɔnna tɛnɛn ka da a tigɛra fɔ yɛrɛ ko ka don Bunba Mali Espoir ka tɔndenya la ka don Asimi ka tɔnden dɛmɛbaa la wulada in na Bamako mara kɔnɔ yan commune 1 mara kɔnɔ yan donc baara filanan hakili la an bɛna o daminɛ directement bawo wula janfara baara filanan a bɛna o baara min daminɛ ne Thierno Ndiaye secrétaire politique ani jɛɲɔgɔnkɛ maître Laji Tarawele ale ye avocat ye Mali avocat belebele don sariya dɔn b'a la ŋana don an bɛna an da don o la k'an ka sariya sunba in sariya sunba bolodalen a ma kɛ sariya sunba in fɔlɔ dɛ aw de bɛna kɛ sariya sunba ye a kɛra sa Thierno référendum mun bɛna kɛ kalo Thierno n y'a fɔ k'a kɛra ye o de ka nɔgɔn n'a kɛbaliya ye n ma n'a ɲɛfɔ cogo don a bɛna kɛ sariya sunba ye n'aw ka ŋaniya ɲuman ye n'aw ka cɛsiri ye juin kalo tile 18 nata cɛ ni musow bɛ bɔ vote yɛrɛ nɔgɔyara Mali autorités fɛ an ka ɲɛmaaw fɛ
sɛbɛn o sɛbɛn i permis o i carte d'identité o i passeport o i carte nina o carte biométrique o bɛɛ yamaruyalen don walasa bɛɛ bɛ se k'i ka fasoden ɲuman waleya juin kalo tile 18. a tigɛra fo la a kuma tuma ma caman de carte ko ni a kulo b'a la sisan. donc sariya sunba bolo dalen sariya sen kisɛ 191 de b'a kɔnɔ. a dilala malidenw de fɛ maa wɛrɛ ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na labɛn an fɛ an malidenw de a y'an sigi k'an ka sariya sunba in dilan k'a tengu an ka tabiyaw la an ka laadaw la ala ye tiɲɛ minnu bange an ni ɲɔgɔn cɛ yan nɔ an ka maliba in kɔnɔ yan nɔ an y'a sɛbɛn k'a tengu olu de la walasa lafiya bɛ se ka sɔrɔ cogo min maliba in kɔnɔ walasa fasoden ɲuman ye n'o y'an ka président ba ye a ye baara mun daminɛ maliden tɔw bɛ se k'o continuer cogo min donc o sariya sunba bolodali yanni n ka kuma di n jɛɲɔgɔnkɛ ma n y'a fɔ aw ye sariya sen 191 don sariya sen dɔ bɛ yen o b'a fɔ ko maliden bɛɛ kan k'i cɛsiri faso kumabɔli la. I mana kɛ maliden ye faso mago b'i la a kumabɔli la bɛɛ kan k'i labɛn o kan wa ni denkɛnin n'i ye san 18 sɔrɔ wajibi faso mago bɛ se ka k'i la sɔrɔdasi kunda polisi kunda teni kunda walasa i ka faso dɛmɛ k'a kumabɔ an ko maliba in kɔnɔ furu bɛ cɛ ni muso de cɛ. Furu tɛ cɛ ni cɛ cɛ a tɛ muso ni muso cɛ an ko cɛ ni muso ala y'an da cogo min a b'olu de cɛ o yamaruyalen don an kɔnɔ o kɔrɔ ye an ma taa tubabuw ka jogojuguya ta ka na bila an fɛ yan an y'o tegu an ka sariyaw de la an ka taabolo ɲumanw de la an bɛ fasoden ɲuman min kɔnɔ n'o ye colonel Asimi ye président ala y'a t'ale de ma ko sariya sen 46 ko mu maa o maa ni bɛ fɛ kɛ Mali président ye Mali ɲɛmaa ye Mali nationalité dɔrɔn de kan ka k'i bolo ni bɛ fɛ k'i kanbɔ présidenya nɔfɛ ni Faransi nationalité de b'i bolo ni Faransi nationalité b'i bolo Amérique ta b'i bolo ou bien Chinois ou Russiw ta i bɛ jɛn i ka o nationalité kɔ 2008 i ka candidat y'a don président ɲinini na an ka cakɛdaba dɔ bɛ yen ko cour constitutionnelle o k'a sɔrɔ sariya b'a yamaruya i ka Mali nationalité dɔrɔn de yira tɔ ninnu i bɛ jɛ o kɔ. an ka tɔn wɛrɛ bɛ yen min n'a fɔ anw fana bɛ fɛ k'a ɲini mɛ aw bɛ fɛ an ka jɛ an ka nationalité ko mun na an ko Mali ko de ye an ko patriotisme an ko fasoden ɲuman de ye bawo an b'o kɛ mun na bana kunbɛ ka sɔn ni bana furakɛ ye n'i nana président la n'i m'a k'a kɛcogo la n'an ka b'i kiiri Faransi na wuli k'a fɔ an ka nationalité b'a bolo Amérique na wuli k'an ka nationalité b'a bolo o tɛ ɲɛ an ko Mali ko de Mali kura parce que an y'a ye Mali janfara sira caman fɛ walasa ka u sigi o kow la an y'o ko fɛngɛ wa fana k'i nana kɛ président ye k'i bɛna yɛrɛ sago kow kɛ o tɛ kɛ dɛ. N'i kɛra président ye n'i ye faso janfa u k'o ma ko haute trahison fasodenw bɛ se ka wuli assemblée nationale fɛ walima sénat fɛ k'i bɔ présidenya la o ye kura ye ko ninnu assemblée nationale président fana bɛ ten a sénat ɲɛmaa fana bɛ ten n'i fana ye dantɛmɛ walew kɛ i fana bɛ bɔ yen nɔ o sira de fɛ sariyaw labɛnnen don o fɛ walasa dantɛmɛ wale kana kɛ Mali kɔnɔ. mara ni ko bɛ a tigɛra fɔ. sariya sen dɔ fana bɛ yen o bɛ fu siri députés ni sénateurs ka ŋanamu n'u ka nangarabayaw la aw bɛ jɛ sisan ka karisa ta ka Kasim Jara ta Sikɔrɔ ni Sɔnakabugu la yan nɔ n'u ma Mali espoir tɔgɔ la mais ale selen bulonba kɔnɔ ale bɛ taa ɲɛbɔ
Ademalakaw fɛ parce que wari b'u kun walima k'a ni Mouvement Mali Espoir ɲɛmaa man di k'a bɛ nangarabaya kɛ k'a bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ n'i y'o kɛ i ka débutiya bannen o don o sariya tɛ yɛlɛma n'a ka di yɔrɔ min na k'u bɛ boli ka taa yɛlɛma ye k'u b'o dabila a y'a faamuya donc ko kuma ma di da kelen na sariya dɔnbagana dɔ b'an cɛla n'o ye maître Laji Traoré mankan bɛ kɛ laïcité ko mun na n'o bɛ ka diinɛw ni fɛnw don ɲɔgɔn na ani sariya sen wɛrɛw ale fana bɛ n'i da don olu la ka ɲɛfɔli kɛ aw ye an bɛ ɲini kelen dɔrɔn de ɲini aw fɛ juin kalo tile 18 nata san 2023 a ka bɔ ko kɔnɔkulu ni Asimi ka d'aw ye n'a bɛ fɛ Asimi ka continuer a ka kɛ candidat a kɛ président ye Sikɔrɔni Surakabugu a ye bɔ kɛmɛ sarada la an bɛ kɛmɛ de nɔfɛ yan nɔ donc bɛ kɔrɔfɔ di yani maître Traoré ani ce bonya na bonya ye mun ye mɔgɔ si ma taa marifa d'aw si tɔ na k'aw sigi yan mɔgɔ si ma taa nafolo d'aw ma k'aw bɔ ka n'aw sigi funteni na je crois que aw nana ni kanu de kama sabula an bɛ baara min na ka mɔgɔ min jukɔrɔma don ne hakili la an bɛɛ bɛ o kanu de kama a bɛ fɛ ka baarakɛminɛn dɔ de di Mali ma min bɛna Mali ko in sinsin k'a dili don an ye san 30 kɛ ko démocratie a san 30 in démocratie a ma k'an ma hɛrɛ ye san 30 in démocratie kɔnɔ coup d'état joli kɛra o bɛɛ sɔrɔla mun fɛ projet de constitution dɔ maliyɛnw yɛrɛ dama a ma taa doni yɔrɔ wɛrɛ la dɛ copier-coller tɛ dɛ a ŋaniyara ka miiri ka baara kɛ ka ban pewu maliyɛnw de fɛ maliyɛn hakilimaw Mali sini o de bolo datɔ don ayiwa o constitution a bɛ fɔ a ma sariya jamana sariya sunba fɛn caman b'a kɔnɔ depuis daminɛna kuma bɛɛ a ye kuma bɛɛ mɛn réseaux sociaux ni radio ni téléw ni fɛnw na fɛn bɛɛ dɔ fɔra a fɛn giriman ye mun ye fɔlɔ a fɔra ko o kuma cayara ko laïcité laïcité in yɛrɛ bɛ fɔ u t'a fɔ ɲɛna bamanankan na dɛ bɛɛ gulonnen bɛ laïcité mais joni y'a fɔ aw ɲɛna laïcité ye mun ye bamanankan na ni minnu bɛ fɛ k'a fɔ ka juguya ko nin fɛn in nana de ka na silamɛ diinɛ kɛlɛli kama o fɔra bɛɛ ɲɛna bɛɛ y'o faamu ayiwa kɛlɛ dɔ wulitɔ don o kama laïcité in u t'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ constitution min bɛ yen nɔ n'an bɛ fɛ ka o constitution yɛlɛma o constitution laïcité b'a kɔnɔ mais mɔgɔ t'o fɔ aw ɲɛna dɛ depuis Mali bisimila ye depuis Moribo tile la constitution fɔlɔ min dilanna Mali kɔnɔ laïcité b'a kɔnɔ o laïcité in k'a ta o la ka n'a bila bi la o ne hakili la ni silamɛ diinɛ ma san sɔrɔ a ma jigin kɔ dɛ depuis misiriw ye kelen-kelenninw ye an b'a fɔ misiri kura misiri kɔrɔ quartier la a bɛ taa quartier ni quartier pour que ka taa juma seli a sisan misiriw cayara dɛ madarasaw cayara dɛ bisimila ye fɔbagaw fana cayara dɛ ni laïcité tun bɛ se ka silamɛ diinɛ kɛlɛ sisan tun b'a sɔrɔ an bɛ an kɔfɛ de o donc laïcité ko kuma in bɛɛ ni hakilina don n'i bɛ politiki kɛlɛ kɛ i bɛ da dɔ de ɲini ka don o fɛ n'i donn'o da fɛ i bɛ se ka da tɔ yɛlɛ pour que i ka kɛlɛ bɛ se ka waran i ka kɛlɛdenw bɛ se ka don bi bi in na n bɛna min fɔ aw ɲɛna laïcité ko in an ka hakili sigi a fɛ laïcité constitution kɔrɔ a b'a kɔnɔ cogo di ko jamanaden bɛɛ bi engagé ka laïcité jukɔrɔma don o laïcité ye jumɛn ye ko jamana kɔnɔden bɛɛ bi se k'a ka diinɛ matarafa jamana b'i dɛmɛ k'i ka diinɛ matarafa
dangaria tise ka du ga dine na mo tise ka gashisi ka dine ma ni mingo abe si ka dine ma jamana yɛrɛ de b'o kɛlɛ e tɔgɔ la kɛlɛ bɛ min ni y'a ye bɛ k'o ko kɛlɛ c'est que hakilina wɛrɛ de b'e la e ka diinɛ dɛmɛ tɛ dɛ donc a b'a bila u kun na u bɛna n'o ye o ye kɛlɛ sen dɔ ye o ye constitution projet kura in lagosili sen dɔ ye a kana t'o sira fɛ ayiwa u nana fana ka fɛn dɔ fɔ ko Sénat ko ni assemblée ko an ye fantan jamana ye hali dumuni t'an bolo an bɛna Sénat ni assemblée an bɛna olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan olu bɛɛ ye waridun de ye ne b'a dɔn an tɛ député sigi ka kɔrɔ politique mɔgɔw ma baw la k'a fɔ k'o ye waridun ye dɛ Sénat min filɛ o ye Sénat ye yɛlɛmani ni tɔgɔ yɛlɛma de ye ɲɔn tɛ o conseil bɛ yen o bɛ yen bi o sigilen bɛ yen bi o munna o t'a fɔ k'o ye waridun yɔrɔ de ye ko Sénat ka bila ko k'o ye k'o to yen an ka Sénat ta ne bolo nin bɛɛ ye kumaw de ye Sénat ye tɔgɔ yɛlɛma de ye mais cette fois-ci min y'a avantage ba ye o ye mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ wajibi d'olu da kan ka don Mali ko la Mali ba tɛ se ka fɔ olu kɔ Mali jamana ko Mali tɛ se ka dilan k'a sɔrɔ hakilina ma ɲini mais n'a fɔra sisan k'olu tigiw k'olu ka taa élection ka kɛ olu ni dɔ cɛ lagosi d'u ma dɛ n bɛ to ka misali ta kuma bɛɛ arajo ni fɛnw plateau kan n ko an ka sirifikɛ Buye est-ce que n'a fɔra ko Buye bɛ fɛ ka kɛ sénateur ye ko élection ka kɛ Buye ni mɔgɔ cɛ o tɛ Buye ma lagosi yɛrɛ ye an bɛ sɔn o ma mais ni yamaruya bɛ jamanakuntigi bolo fɛnkɛ bolo k'a fɔ a bɛ se ka mɔgɔ sugandi minnu bɛ na Sénat kɔnɔna na olu bɛ kɛ misali ye jamana kungow bɛ fu u b'u hakilina fɔ sans que a ka kɛ politique sira ye n'a jamana bɛ dɛmɛ a ka baara la a fɔ o tɛ avancé dɔ ye mɔgɔ bɛ baw la ni ye Buye ta kɛ exemple dɔrɔn de ye misali ye sinon a caman bɛ yen u bɛ fɛn wɛrɛ fana fɔ pour ka fɛn in kɛlɛ ko président bɛna kɛ presque ala y'an kunna parce que ko ka pouvoir renforcer kojugu maintenant États-Unis filɛ nin ye premier ministre tɛ yen président de élu la élu len san 4 kɔnɔna na n'a ka mandat banna ale de ye responsable devant le congrès devant le peuple américain denw ɲɛkɔrɔ ale de ye responsable ye ministre tɛ ɲininka premier ministre tɛ yen nɔ jango ka ɲininka ale de comptable de don bilan na maintenant nin tɛ k'a fɔ ko président kɛra ala ye ou bien k'a kɛra kira ye nin ye de ka président responsabiliser anw bɛ taa voter président de ye ale de ka politique premier ministre ni ministre b'olu de ale ka politique appliquer olu y'ale ka cidenw de ye n'olu filila an t'olu ɲangi an ka sira t'olu la an ka sira b'ale de la ale de filila o t'ale ma gasi dɔ ye o t'a bila a ka wajibi kɛ ka baara kɛ k'i tile fɛn fana bɛ yen nɔ min avancé Njayi y'i da don a la fɔlɔ ni président bɛ fanga la ni coup d'état ta tɛ bɔ yen koyi mais bi na jamana kɔnɔdenw ye kala ta minnu ye u ka lasigidenw n'a bɛ f'u ma députéw ni sénateurs vote kɛra minnu ye k'olu bila bulonbaw kɔnɔ olu bɛ se ka dalajɛ ni président ye jamana janfa ka wuli ka bɔ président la pewu ka gɛn ka bɔ yen o tun b'an bolo fɔlɔ wa ayiwa fɛn wɛrɛw fana bɛ yen nin nɔ an k'olu fɔ ɲɔgɔn ɲɛna o ko k'an ka constitution kɔnɔ ko tubabuw ka jugujuguya fɛn fɛn bɛ yen k'an bɛ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko ka n'a bila a kɔnɔ k'an bɛ fɛ ka lutiya k'o walankata cɛw ni cɛw ka furu ɲɔgɔn ma musow ni musow ka furu ɲɔgɔn ma nkalon don constitution kɔnɔ
tilenen do ka seba kono o sebenen do ka kila kono kosebe chen furu be dagalembe cheni muso de che furu dagalembe cheni muso de che o sinsinen do fana anga code des personnes et de la famille ne agla code des personnes de la famille a formule courant min kun kera mo ko dina mo do kunyu jere 26 mars la ka fo ko a code may atete signa ko mais fengele min ba kono o tora kono o yedi fur dagale jeni musoje article 182 380 code des personnes de la famille là hali bi o de be o man yelema o mais ngunu ka ombe pour que kaseka kele wa jaw yere bolo fe ambe ka fo ambe ka luti ka barade ambe ko sinsi de o ye fenga do ye mais fenwaro be no minu mo te ko jatimne minu rey jamana ko sinsi nay institution minnu bɛ jamana a fɛn kɔnɔna na n'i y'a bɛɛ lajɛ fɛn dɔw bɛ yen mɔgɔw b'u ɲɛ tɛmɛ ka dɔɔni o ye de ka maliyɛn bɛɛ wajibiya ka kɛ sɔrɔdasi ye ni n ko k'i wajibiya ka kɛ sɔrɔdasi ye maliyɛn den fɛn fɛn constitution kelen bɛ ka wajibiya i kan ni jamana bɛ en danger ni jamana menacelen don i wajibiyalen do ka wuli ka jamana défend i bi yoro yoro la i seko ni damajira la o min fulu ye o depuis i santani sheki ko fo ka taa ɲɛfɛ o kun t'a kɔnɔ mɔgɔ yɛrɛ dɔw y'a ɲini k'a fɔ ko ko ka service militaire o bɛ jamana wɛrɛw la ko ka service militaire wajibiya mɔgɔw kan jakuya n'i ye san 18 sɔrɔ i ka taa service militaire kɛ donc e bi kɛ soldat de réserve de ye mais an ka jamana taabolo don jamana na a ka se de don min bɛ yen fana a k'o bila aw kunna armée bɛ institution de ke armée de institution ye bi jamana colonne vertébrale a kokolo o de armée yi ango blanc kuna o de ko be sena o de be kalasiki constitution in fɛn filɛ ni fɛn bɛ perepere latigɛ ka bɛɛ walaka ka bɔ ɲɔgɔn na si tɛ bisi kan ni ko n bɛ don a caman na su bɛ ko an na mais n bɛ fɛ a ka min faamu dɔrɔn ni constitution in a fɔra k'an ka taa kalata la juin kalo tile 18 kalata in dɔrɔn tɛ taali kalata la nafa foyi t'a la n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 de bɛ taa kalata n'aw ko a ye mouvement Mali Espoir a bɛ o tɔn na a b'a jira de k'a fɔ mouvement Mali Espoir tɔn ye sira min ta aw y'o sira sankɔrɔta a y'a fura ka jɛ pewu en quoi faisant kalata don a ka ye k'a fɔ Sukɔrɔni Surakabugu o ka taux de participation kɛra 90 ou bien 100% électeurs la 100% n'o kɛra o tɛ k'a fɔ ko Surakabugu ye ka fisa bɛɛ ye o ye de Surakabugu kɛra constitution min filɛ nin ye a légitimera Surakabugu fɛ déjà an tɛ vote nɔfɛ an bɛ légitimation de nɔfɛ a légitimeli o ye jamanaden hakɛ min ka ca minnu de sɔnna ma o de b'a a légitimer donc ni aw bɛ fɛ constitution in sɔsɔli kana yala parce que ni constitution ko in fɛn na jugu caman b'a la dɛ dugutigi kɔrɔ tɛ dugu ɲɛlen fɛ dɛ aw b'a dɔn kabi sisan kɛlɛ bɛ ka kɛ aw ko depuis nana n ye fɛn dɔ mɛn a ka orateur y'a fɔ rappeur nana o y'a fɔ
muso min kumana o y'a fɔ fɛn kelen aw bɛɛ da jɛra unanimement k'a fɔ ji t'aw bolo ne ko nin t'aw san 30 ni kɔ aw bɛ ka voter démocratie fɛngɛw ye a san 30 ni kɔ tɛ nin ye aw bɛ don o don taa ni ka segiliw nɔfɛ a fɔ aw sɔrɔ ye jumɛn ye a la t-shirt ni kelen tɛ n'o y'a sɔrɔ t-shirt sɔngɔ kun kɛlen bɛ ka fourage damadɔni se yan nɔ a fɔ musow n'aw jiko kule kun fɔ bi mouvement Mali Espoir o ye de ka espoir di malien bɛɛ ma k'a dɔn k'a fɔ ne ka hakɛ bɛ Mali in kɔnɔna na ne ka hakɛ fana bɛ diyan nɔ o hakɛ tɛ sɔrɔ cogo si la n'o y'a sɔrɔ Asimi kɛlen bɛ ka sira min ta a sira ma se a dan na an bɛɛ ma tugu Asimi kɔ Asimi kelen tɛ se anw de kan ka Asimi pousser hali n'a bɛ fɛ ka flancher anw b'a ɲun ka taa n'a ye ɲɛfɛ o la a hakili bɛɛ Mali nafama min na an b'o y'a ɲɛna an b'o sɔrɔ peut-être anw minnu bɛ yan bi a tɛna kɛ anw tilela ko la mais an den n'an mɔdenw n'an dɔgɔninw a ka ca Ala fɛ olu b'a fɔ alhamdulilayi an fa n'an ba n'an kɔrɔw ye kɛlɛ min kɛ a nafa dɔ filɛ nin ye o kosɔn mɔgɔ kana aw ɲugun constitution kura in na ka aw bila fili la u b'a bila fili la ni fɛn camanw ye n ye da don dɔ la mais u b'a bila fili la ni mun ye o kumakanba b'u bolo ka yala ko Asimi ninnu man ka constitution falen fiyewu u da man ka don la parce que ils sont pas légitimes u ma élu ne b'aw ɲininka o constitution fɛn fɛn bɛ Mali la yan nɔ démocratie mɔgɔ élilenw de y'a constitution voté yan Modibo Keyita ka constitution na o kɛra o mais o élection kɛra cogo di olu de y'u fara ɲɔgɔn kan ka indépendance proclamer o ye indépendance proclamer u y'u sigi fanga la o et quelque part là est-ce que maliden bɛ ɲininkara k'a fɔ aw sɔnna nin ka sigi président la o kɔfɛ Musa Traoré nana a ma élection kɛ o coup d'état ma kɛ wa o coup d'état sen fɛ a ma constitution dɔ wajibiya ka UDPM kɛ parti état ye wa an bɛɛ ma sɔn o ma wa jɔnni ko ko Musa Traoré ma élu k'an t'a ka constitution fɛ Musa Traoré binnen en 91 conférence nationale kɛra o ATT ma maliyɛnw constitution dɔ d'an ma wa o constitution jɔnni y'a fɔ ko an t'a fɛ ko ATT ma élu o constitution de t'an bolo hali bi ninnu fana nana k'olu ma élu olu ni constitution yɛlɛmali man kan o tuma an bɛ mun de nɔfɛ mais o bana ta depuis Alpha sigira ko fo kana bila bi la politique mɔgɔ bɛɛ dalakan ye wa constitution in y'a se kɛ sa a kan ka falen a kan ka falen mais politique mɔgɔ si ma se politique élection présidentielle kɛra ka fɛn fɛn élu mɔgɔ si ma se ka constitution in yɛlɛma sabula mun na politique ko ye ɲɔgɔn senkɔrɔma cɛ ye u fɛ i poussé ka bɔ yen n ka n sigi n ka dɔɔni dun parce que e kɔnɔ fara a ko kun kɛra o de ye or Asimi bɛna min kɛ Mali ye an y'a misali ye déjà o a ma se kɔnɔdimi tɛ o ɲɛdimi de don bɛɛ ɲɛ b'a la bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ ko min bɛ ka kɛ n bɛna fɛn damadɔnin de fɔ aw ɲɛna peut-être aw t'o kalama o de la u b'a fɔ Asimi n'est pas légitime fɔlɔ depuis démocratie ko in daminɛna est-ce que aw delila ka école ye k'a fɔ k'a daminɛna 1er octobre kana bila juin na aw bɛ école yɛrɛ a bɛ daminɛ waati min na a bɛ bila waati min na aw tun b'a dɔn wa mais o kɛra mɔgɔ ma mankan ko la dɛ sɔsɔli t'o la filanan fana an bɛ hali bi légitimité ko kuma in na dɛ an bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ Mali armée bɛ ka équiper ni fɛn fɛn kɛ an ma taa gɛrɛbu balani ta ka taa jɔ mɔgɔ si da la lilayi warasiri a da ma an ka na dumuni kɛ mais pourtant
mena fɛn kelen dɔrɔn fɔ aw ɲɛna marifa kisɛ dɔw bɛ yen marifa kisɛ la dɔgɔma a fɛngɛ 400 a bali kelen bali joli bɛ kɛ sɔrɔsi kɛ bolo ka taa donc c'est pour vous dire an ka lajɛ an ka avancer armée kun t'an bolo dɔgɔtɔrɔsow bi alhamdulilayi a bɛɛ b'o kalama dialyse kɛyɔrɔ joli tun bɛ Mali la mais bibi na pratiquement chef de région bɛɛ hôpital régionaux bɛɛ la a bɛ yen dialyse bɛ yen a t'o kalama donc n bɛ fɛ seulement Assimi ko tɛ dɛ waleya min bi kɛ an ka tugu o kɔ an k'o lajɛ n'o y'a sɔrɔ ko min don ko jɛlen don bibi na u b'a fɔ ka kule jamana jalen mais minnu bɛ baara la est-ce que dɔ bɔr'u ka sara la est-ce que sara tɛ di n'i y'a mɛn jamana jalen suyɛnita de tun ka ca sɔrɔ lakika ye mais suyɛnita yɔrɔ datugulen bibi na an b'a fɔ jamana jalen a na ja dɛ parce que ni suyɛni yɔrɔ tɛ sɔrɔ i ka dunta ka bon i ka sɔrɔ ye e dun ka sɔrɔ kun o sɔrɔ in kun gulonnen bɛ suyɛni na suyɛni tɛ bi i b'i bɛrɛ bɛn i ka dunta ma dɛ donc n bɛ fɛ a ka min faamu n tɛna don a bɛɛ la mais seulement a k'a bila aw kunna laïcité ko tɛ tiɲɛ ye a k'a bila aw kunna constitution yi avancé caman b'a kɔnɔ mais avancé ba ye mun ye Mali yɛrɛma hɔrɔnya segintɔ don a ma an ka voter massivement pour que an ka jira diɲɛ mɔgɔ la parce que a min filɛ nin ye kɛlɛ de bɛ ka bɔla diɲɛ fan bɛɛ fɛ hali États-Unis Faransi Union européenne u bɛɛ de bɛ ka kɛlɛ wuli ka jɔ parce que Mali ye misali de ye dɛ Mali ye pionnier de ye n'anw ta réussira farafin jamana bɛɛ sigilen bɛ k'an lajɛ dɛ n'an échouera o kɔrɔ ye farafin jamana an bɛ segin jɔnya la san 100 nin kɔfɛ donc a bɛ hakɛ to kuma ye ba a fɔbaga dun n bɛ se ka kɛ n donna mɔgɔw gasi la o kana n'a fɔ ko avocat in ka kuma ka ca mais o ye wajibi ye anw fana bɛ kuma in feere de parce que an dahirimɛ b'a la n'anw ye kuma sɔrɔ an t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ an ka sara bɛna bɔ an ka kuma hakɛ fɔta la donc a bɛ hakɛ to n bɛ bɔ kuma na yan nɔ k'a lase n ka ɲɛmɔgɔw fana ma. An ka micro di an ka président ma n'o ye mouvement Mali Espoir commune 1 Baye Boubacar Ba dugutigiw ɲinɛma ka aw fana kɔ an ka sariya sunba bolodalen kɔ abada dugutigiw ni laadalatigiw u bɛɛ ka bonya segilen d'u ma wa fana sariya kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna bɔ ten walasa ni mankanw bɛ ni bɛnbaliyaw ni fɛnw bɛ sigidaw la dugutigiw de fɔlɔ bɛ consulter donc u ye fanga de d'aw ma Assimi kɛmɛ k'a ka sariya bolodalen kalifa aw dugutigiw la donc Sikɔrɔ Surakabugu dugutigi an nana an ka bi sariya sunba in ka kalifa don i la ka danaya juru ɲini i ni ka tɔnden bɛɛ lajɛlen fɛ walasa juin kalo tile 18 nata Surakabugu Sikɔrɔ ka kɛ 100% ye wa n'Ala sɔnna ma a ka jaabi dilenw mouvement Mali Espoir mun kɛmɛ ka kɛ tɔn ye ka Assimi dɛmɛ k'i sen da Assimi sen da nɔ la a bɛ k'aw ka jiko ni sirako min fɔ n'Ala sɔnna ma inshallah fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a ko la donc n bɛ bɔ kɔrɔfɔ la hali bi k'aw barikada an nana an ka wele lamɛn a bɛnna an ma an bɛ barika d'aw ye k'an bɛn waati duman dɔ kɛnɛ kan hadamaden n'i ma k'i yɛrɛ ye i bɛ sa ɲɔnya juru la laïcité kuma min bɛ k'a fɔ ko diinɛmɔgɔ ne diinɛmɔgɔ tɛ selibagaw de don n'o tɛ diinɛmɔgɔ si tɛ sɔn k'i da don nin na ne ma mɔgɔ wɛrɛ fɔ dɛ ni ne y'a mɛn i da ko laïcité kuma k'a ma ɲi ko Guinea don ne ti tugu ko fo ka taa dugukolo meleke ne bɛ Ala de kɔ ne bɛ kira de kɔ donc maliyɛnw a ye k'a yɛrɛ ye n'an ma k'an yɛrɛ an bɛ sa jɔnya la dɛ maa si ka manamanakan kana don a kunkolo la tu tile bɔlen bolo ti tile kunbɛn dɛ
donc a ye k'a yɛrɛ n tun bɛ fɛ k'o de da kɔrɔ fɔ in kan. denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan n ka foli bɛ aw bɛɛ ye n ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛnya la dugutigi n ka foli bɛ aw ye. a ye mankan da. alimami ka mɔgɔ min bɛ kɛnɛ kan n ka foli bɛ a ye mɔgɔkɔrɔbaw n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnya la musow bɛ aw fo kosɛbɛ kosɛbɛ nisɔndiyalen don kosɛbɛ kɛnɛ in kan musow ka ca ni cɛw ye n ye biro fana ye biro min sigila musow ka mun tun bɛ kɛnɛ kan yan o ka ca ni a cɛ min bɛ kɛnɛ kan yan o fana o diyara o ye taamasere ɲɛnama ye kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ musow bɔra mouvement Mali Espoir a cɛ fara muso ka denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan u ka foli bɛ aw ye a ka bila aw kun na bi wula in na aw fana farala an kan aw bɛɛ kɛra mouvement Mali Espoir tɔnden ye an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka président ɲuman ye n'o ye Asimi Goyita ye an ka dɛmɛ a y'a fɔ cogo min a tɛ se ka jigin ka bɔ sanfɛ ka se quartier ni carré bɛɛ kɔnɔ mais anw de bɛ se ka bila an ɲɛ ka don quartier ni carré caman kɔnɔ ka na a ka ci lase ŋaniya b'a kɔnɔ k'a lase jamana in ma an bɛna a lase aw ma n'aw fana ye mun fɔ an fana b'an jija k'a lase sanfɛ biro sigilen kɔfɛ sariya sunba an y'an da don a la kosɛbɛ kalo kura tile 18 juin o ye sariya sunba yɛlɛmalen o y'a kalata ye o kuma de bɔlen don kosɛbɛ amina dɔ tun bɛ an na fan tun ka se aw ma k'a kɔnɔna fɛn dɔw fɛsɛfɛsɛ aw ye kosɛbɛ ni n kɔrɔ Njayi a ye caman fɔ a la ani mɛtiri Tarawele o diyara n ye kosɛbɛ n hakili la aw fana mana bɔ yan a ye mun tɔmɔ kɔnɔna na a bɛ se ka t'o fɔ sigidala mɔgɔw n'aw ka dukɔnɔ mɔgɔw ye k'a f'u fana ye aw ye caman faamuya wula in na sariya sunba in yɛlɛmali la a fɔra cogo min na fɛn ɲuman de don jamana in ma a b'a f'u ye u fana k'u labɛn n'u ka pièces ye an ka ɲɛmɔgɔw ye a fɔ pièces bɛɛ bɛ se ka taa kala ta o ye k'a nɔgɔya an ma an kana wuli k'a fɔ biométrique e ma taa i ka biométrique kɛ o bɔra la sisan pièces bɛɛ b'a ta o bɛɛ y'a ye ka a yira an na a ŋaniya b'u la maliyɛn bɛɛ ka se ka bɔ kɛmɛ sigi la kɛmɛ ka bɔ ka taa kala ta. a tigɛra filadenw taara ye. o de ye laɲini ye biro min fana sigilen filɛ nin ye sisan an ɲin'aw fɛ aw k'a kɛ baarakɛ biro ye n'Ala sɔnna papiyew bila aw ka togo ka ɲɔgɔn ye ka hakilinaw falen mouvement Mali Espoir yɛrɛ dɔrɔn tɛ aw ka sigida yɛrɛ kan sigida bɛ taa ɲɛ cogo min degun jumɛn bɛ sigida kɔnɔ anw yɛrɛ bɛ se ka mun de kɛ sigida kɔnɔ an ka hakilina ani an bɛ se ka fɛn mun fara ɲɔgɔn kan yanni mɔgɔ wɛrɛ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na kɛ aw ka togo ka o yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye aw ka se n'o hakilina ɲumanw fana ma o ka d'an ye kosɛbɛ n bɛ bɔ kuma kɔnɔna na n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. jama bɔra jama min sewalen don jama nisɔnduma jama saluma a ye tɛgɛrɛ fɔ wɛrɛ k'a ka tɛgɛrɛ fɔ. n tɔgɔ Bayi Bubakari Ba n ye mouvement Mali Espoir tɔnden ye n ye sigida fɔlɔ ɲɛmɔgɔ ye bi wulada in na an filɛ nin ye Sikɔrɔni Surakabugu la an nana depuis Lagazara wagati biro sigi de tun bɛ yan biro sigi in kɔfɛ an nana kuma sariya sunba ka don kɔnɔna na yɛlɛma minnu kɛra kɔnɔna na ani fɛn minnu b'a kɔnɔna na ni mɔgɔw m'o faamu kosɛbɛ ni mɔgɔw bɛ ka tɔrɔnpɛ n'a ye an nana o kuma fana da u tulo kan a n'u ka ɲɔgɔn dɔn ani degun min bɛ sigida la kuma duuru ma u y'u da don degun fana na ne kɔni vraiment n wasalen don ni nɔfɛ mɔgɔw bɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ye wasa sɔrɔ an nisɔndiyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ u ye biro min sigi an ye biro in ye tiɲɛ na biro in diyala an ye kosɛbɛ a mɔgɔ bɛɛ tun bɛ yan musolakaw tun bɛ yan kosɛbɛ musolakaw tun ka ca ni cɛlakaw ye o ye tamasere ɲɛnama ye n yɛrɛ ka kuma kɔnɔna na n ye mun ɲini tɔndenw fɛ kuma mun lasela sisan sariya sunba kɔnɔna na bamanankan na u k'a faamuya n hakili la bɛɛ i ka tɔmɔta tɔmɔ la mun ye tɔmɔta min tɔmɔ la n'i fana sera i ka du kɔnɔ i ka sigida la i ka baarayɔrɔ la i fana bɛ se k'i da don a la k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye mɔgɔ sera anw ma minnu bɛ sariya sunba kɔnɔna dɔn kosɛbɛ u ye caman ɲɛfɔ anw ye an ye faamuyali caman k'a la u k'a ɲini u fɛ k'u la bɔ u fana ka se ka bɔ kalo kura tile 18 o ye kalata ye
u ka taa kala ta an ka se ka kala ta an ka bɔli dɔrɔn tɛ an ka se ka bɔ kɛmɛ kɛmɛ sigi la an ka se ka kɛmɛ sɔrɔ o de y'an ka laɲini yɛrɛ yɛrɛ ye. Ne tɔgɔ Jamusa Tarawele Sigɔrɔni conseiller don n bɛ an ka dugutigi tɔgɔ la komi a ma yan sɔrɔ bi donc a ye ne bila ka na sigi min kɛra wula na sigi a diyara ne ye a bɛnna ne ma bari jamana ka ɲɛta bi yɔrɔ yɔrɔ an b'o la n'a fɔra ko jamana ka taa ɲɛfɛ jamanadenw de bɛ jamana taa ɲɛfɛ kalata min filɛ nin ye anw dugutigilakaw ka laɲini dugudenw ka bɔ ka taa kalata an ka jamana bɔ bolo la n'an ma jamana bɔ bolo la ni jamana in tora jɔn na an bɛɛ bɛ sa jɔn la vraiment o ye dugutigiw ka laɲini de ye wa an b'a k'an seko la fo ka taa min kɛ an bɛ dugudenw nabɔ ka taa kalata manamanakan min bɛ ka fɔ anw ka sira toli la o hadamaden a fɔra k'i ka balo i halala de la kalabaja tɛ mɔgɔ balo mais bi hadamaden tɛ fɛ ka balo halala la fo fu ka ɲɔgɔn ta dun ka sɔrɔ ka manamanakan fɔ a kana taa yan fɛ a kana taa an bɛ taa kalata bi an bɛ taa kalata sini a jara cɛ an bɛ taa a ma ja cɛ an bɛ taa ne sɛbɛ mɔgɔ o mɔgɔ n ka duden n ka quartier kɔnɔ mɔgɔ n b'a bɛɛ labɔ les 18 bɛɛ ka taa kalata danfaraba de b'a ni ɲɔgɔn cɛ bari jamana in sariya sunba taara an yɛrɛ de ka jamanadenw fɛ yan sariya sun kɔrɔ min b'an bolo Faransi ka baarakɛminɛnw de b'an bolo anw bɛ se ka ɲɛta sɔrɔ cogo jumɛn donc an b'an yɛrɛ de ta ka baara kɛ n'o ye kulukan fuga fɛngɛw de b'a kɔnɔ donc o tɛ sariya jugu ye o mun tɛ jamana fɛ olu de bɛ k'u imposer ko sariya kana yɛlɛmɛ hadamaden mana kɛ cogo hali ka du kɔnɔ duden jugu bɛ yen min tɛ du ka ɲani fɛ donc anw t'olu lamɛn anw ka mɔgɔw ye mun ta ka don a la an b'o de ta o ye kulukan fuga de depuis jamana in lawale donc o de lawaleyala sa an b'o baara de kɛ. Ne tɔgɔ Abudu Konate ne ye mouvement Mali Espoir président secrétaire général ye Sikɔrɔ Sɔrɔkabugu la vraiment ne nisɔndiyara kojugu nisɔndiyara yɛrɛ yɛrɛ fa tɛ se ka fɔ ka s'a dan na parce que ne yɛrɛ tun ma sigi ni nin bɛɛ jama ye en même temps o fana ye a ko kɛra bonya ni karama kɔnɔ kosɛbɛ vraiment nisɔndiyara kojugu bon ko nata kɔni ye min ye sisan dɔrɔn o kɔni ye baara de donc ka se ka bureau caman sigi quartier yɛrɛ kɔnɔna na ka taa o kɔni y'an ka hakilinaw yɛrɛ de ye sisan n yɛrɛ fɛ o ma se fɔlɔ la bilen vraiment an bɛ bɔ yɛrɛ yɛrɛ de ka bɔ massivement an se bɛ mɔgɔ mɔgɔ la fana ka bɔ n'olu ye hali n'an ko k'an bɛ taa ni ɲama yan fɛ ka taa voter de kɛ c'est obligatoire et c'est devoir aussi on est prêt à le faire.